Ni wari tɛ bi mɔgɔya ɲuman tɛ sɔrɔ ne bɛ taa kungo fɔ jɔn so jɔn bɛ ne kanu bi Ala kama n'i bɛ n fɛ o kelen don. Ko ka ɲi somɔgɔw don kɛnɛya bɛ yen baaradaw don ani ke ba barika ani an bɛ lafila don an bɛ e bɔra misiri la an bɔra misiri la o ɲɛna a bɛ ɲɛna fewu i ka kɛ don facɛ a bɛ a ka kɛnɛ a ka kɛnɛ baasi foyi t'a la o ɲɛna ani ke merci sinon ko ne yɛrɛ an tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri la mais bi an ma na mun de bɛ yen kɛnɛya kɔni b'a la kɛnɛya b'a la ok o ɲɛna n'i taara a bɛ sɔrɔ ale selila so kɔnɔ o ɲɛna i b'a ye samiya ko don a bɛ ten voilà tiɲɛ don o degun don ala k'an dɛmɛ ami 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 n denkɛ ɲalima e kɔni i mana mɔgɔkɔrɔba ye yɔrɔ yɔrɔ kɔni i bɛ mɔgɔkɔrɔba bonya ten an denmisɛnninw f'an b'a kɛ ten a bɛ ten i m'a ye mɔgɔkɔrɔba bonya ala ka barika don i la ala ka barika don i la ami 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 amina ani ke ani ke ani ke n ka duwawu b'i ye koyi n ka duwawu b'i ye ani ke. Le monde part en couille. E ka baara nin ma ɲɛ dɛ ni ne ye wari nin ye duguma ni e y'a to yen ne y'a ta a ma ban I denkɛ ma ban anu denmisɛn fana ka nin ta ka ŋɔmi san yɛrɛ a sera ko kɔ i ka baara nin ma ɲɛ walayi.